n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de maa na siga t'a la haka ja n'an sigira n'an ka dafa baara ka ɲɛ fo k'a sɔrɔ maa 3 dafara sɔgɔmada in na Gibson Control ale b'a i k'a dɔn an jigi kɔrɔ ale b'an jigi kɔrɔ e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na nka subahana machine tigiw Ahmed i k'a dɔn ale ni Sylvie Vartan olu bara k'a dasi i k'a dɔn maa minnu b'a la k'u bara k'a ɲini YouTube kan k'u t'an sɔrɔ Boubacar Sidiki u b'a sɔrɔ sira kɔrɔ min na o de tɛ n'i taara YouTube kan i b'a sɛbɛn radio Cɛkafɔ officiel n'o kɛra ka ban i b'a ye a bɛɛ lajɛlen dafalen gaki waati nɔrɔ ɲɔgɔn na a nɔrɔlen tɛ fana awɔ radio bɛ sɛbɛn a dama awɔ ka officiel sɛbɛn baara banna Facebook Cɛkafɔ officiel Facebook a bɛɛ sɛbɛn cogo ye kelen a bɛɛ sɛbɛn cogo ye kelen awɔ Jibi ɲaama dɛ wala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Seydou Konate nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ u bilalen bɛ baara min na o de kɛra ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye min n'a ɲɛmaaya tun bɛ premier ministre bolo Abdoulaye Mayiga a kɛra i k'a dɔn tarata tɛmɛnen u k'o de ma tubabukan na ko séminaire gouvernemental i k'a dɔn a kɛra premier ministre yɛrɛ jabala la sɛbɛnnikɛla ko premier ministre kɔni y'a ɲini hakilina min ani a b'a fɛ baara ka kɛ kɛcogo min na dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ an'u kan ka labɛn minnu kɛ waasa baara min kalifalen d'u la a bɛɛ lajɛlen ka se ka dafa ka ɲɛ ale tɛ tulonkɛ la sabula ale welela jamanakuntigi fɛ ko in ka dilacogo cɛɲi na jamanadenw nisɔn bɛ se ka ja cogo min na o de la min y'u ka secrétaire généraliw ye ministériels cabinet ministériels i k'a dɔn nin fɛn o fɛn bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka dafa minnu kɛ an'u jɔyɔrɔ kan ka kɛ minnu ye o ka kɛ nka min ka gɛlɛ a bɛɛ ye ministre o ministre n'i taara nafolomafɛn ani sɔrɔ min b'i la i b'o bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ o ka sɛbɛn o kɔni a ti jɛn n'o ye fiyewu ka sababu kɛ min ye nin séminaire in ye sɛbɛnnikɛla ko a ko gouvernement maa bɛɛ lajɛlen dafalen n'i ye sen gouvernement ta k'a lajɛ politique gouvernement tɛ sabula u ko minnu ma technocrate maa minnu bɛ baara ni jɛ dɔn olu de taara o tuma i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ ka kɛ joona wulikajɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin gouvernement k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tɛ taa ka ɲɔgɔn don o tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement bɛ baara o baara kɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɔgɔn dafa ye n'o y'i bɔ yen i k'a dɔn a bolomadalen bɛ fɛn 8 kan gouvernement ka baara in na o tuma u bɛɛ lajɛlen k'u jija o fɛn 8 in ka dafa u bolo o ye mun ye o de ye ayiwa sarakisɛ minnu bilalen bɛ gouvernement ka baara la labɛn minnu kɛlen bɛ u ka secrétaire général des départements ministériels cabinet ministériels ka taa se a wulikajɔ wɛrɛ minnu kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka dafa ɲinɛma ka k'a kelen kɔ min yɛrɛ fana b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛ maa o maa n'i bolo bɛ forobacɛ la ka se kundama dɔ ma wajibi don min kɔni ye ayiwa nafolomafɛn minnu b'u bolo yan'u ka baara daminɛ fo ɲɛ ka fɔ nin du hakɛ in bɛ n bolo nin wari hakɛ in bɛ n bolo o ɲɛ ka dɔn sabula n'i bi bɔ a la don min sɛgɛsɛgɛli fana bɛ kɛ o fana k'i bɔ yen a ko jamana ka ciden minnu bɛ n'o ye lasigidenw ye a bɛ ta k'olu fana sɛgɛrɛ sabula lasigiden b'a la i k'a dɔn yan'i ka baara dabɔ nafolomafɛn minnu b'i bolo premier ministre kɔ a ɲɛ kan ka dɔn i kan ka ɲɛfɔli kɛ nka min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye a ko sabula office central de lutte contre enrichissement illicite o tile i y'a dɔn o yɛrɛ tun ye kun k'a bɔ kɔrɔfɔ in na a bɛ waati bɔ jateminɛw y'a jira k'a fɔ gouvernement tɛmɛnen in na n'a ye bɔ ministre 6 la i k'a dɔn a si ma sɔn k'a ka nafolomafɛnw ɲɛfɔ i k'a dɔn jamana ye o min kɛra o kɔni kɛra fiɲɛba ye min ye Ablaye Kwale ye Ablaye ko k'o ti ɲɛ o k'i bɔ yen san tɛmɛnenw na n'i ye an ka ayiwa lasigidenw so
ta k'a lajɛ bon Sidiki dɔw yɛrɛ kɔni kabini u bilala lasigidenya la a bɛ san caman ma deli k'u ka nafolomafɛn fɔ a ko yalima u bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na min ye lasigidenso 57 sigi kelen don ka min kɔnɔ n'a y'i bɔ ayiwa 20 walima 4 na Boubacar Sidiki k'a dɔn maa tɛ min ta fɔ o tuma a da sera kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lasigidenso minnu bɛ yɔrɔw la minnu ye dɔɔnin kɛ ani minnu ma fɛn kɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ nin kun ye sɛbɛn ye Seydou Konate ka fasiri don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura Nouvelle Horizon karamɔgɔ Daba Tunkara ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant Mohamed Haidara nin y'a ka fasiri ye i da t'u la cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa kura min na n'o ye général de division Ablaye M Mayiga ye ministre kura n'i y'a ka taabolo lajɛ a nafura dama ka na se bi ma wulikajɔ sabatilen don a fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ka gɛlɛn kosɛbɛ o de ye politique maaw an'olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kɔnɔ ka se ka hakilinaw ni ka o falen e ko o ma boloda wa boloda bɛ o dɔnnima dɔ ye sini ye Alamusa n'o décembre kalo tile 5 san 2024 centre de formation des collectivités territoriales min filɛ nin ye Kuluba u bɛ taa ɲɔgɔn ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ politicien minnu bɛ yen n'o ye politique maaw ye maa caman bɛ yen olu sɛbɛkɔrɔ kuma mɛn hali n'a sɔrɔla u ka kumakan a ma bɔ kɛnɛma nka maa saba bɛ yen min ye l'indépendant ye a kunnafoni sɛbɛnna n'o ye Mohamed Haidara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a y'u kumakan sɔrɔ maa fɔlɔ o ye Dr Modibo Soumaré ye Modibo Soumaré ale ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'o ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye n'an k'a ma ko Alliance des forces démocratiques an k'a ma ko AFD Modibo Soumaré ko min ye premier ministre ni politique mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye nin ye ko jɔn ko Ala ale b'a bila minɛn min kɔnɔna na o kɔrɔ de ye ka maaninfinw wele ka taa u bila kɛnɛ kelen kɔnɔna na k'e bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ u bɛ ka politique tɔ ɲɛmaaya tɔgɔ ta ka da u la min ye sɛbɛnfura hakika ye n'o ye récépissé ye ko ɲuman tɛ u bolo wa u bɛ na wele kɛnɛ min kɔnɔna na maa 500 de kan ka don ka sigi sali in kɔnɔ nka olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛna tɛmɛ 700 kan u b'a jira k'a fɔ hali ni sali fala i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw bɛ yen n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na minnu bɛ yen ni u bɛ politique tɔnw bɛ u bolo nka sɛbɛnfura hakika t'u bolo n'o ye récépissé ye olu de bɛna taa kɛ tɛgɛrɛ fɔlɔw ye ko baw min ye premier ministre ye a bɛna taa discours kɛ n'o ye laseli ye n'o kɛla maa minnu bɛ yen n'olu b'a kanu na olu de bɛna tɛgɛrɛ minɛ a ye wa o taabolo min filɛ nin ye ko jɔn ko Ala Modibo Soumaré kumakan don ko olu kɔni olu kungilenna tɛ o ye o fana mana bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Yusufu Jawara ye parti yɛlɛma ale y'o ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ min ye taabolo caman bɛ yen majɛ bɛ ca fan caman fɛ min ye politique maaw yɔrɔ ka ɲɛsin anw ka transition ma ko baw u kɛn bɛ ka hakilina caman ta minnu ma sara olu politique maaw na o dɔ bɛ tali kɛ o ye wulikajɔ min kɛ ka MINUSMA sɔrɔdasiw n'o y'a finitigilakaw ye k'u gɛn ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ o min baara kɛla ko sarangana ma kɛ u la munna bɔlen bi b'a dalankolon bɛ wa min ye taabolo wɛrɛ ye o taabolo o bɛ tali kɛ ani Mamudu Tilenjɛkulu ka bɛnkan sɛbɛn min n'o kun b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye accord de paix d'Alger ye o min fana bɛ yen ni cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko accord de paix o kɔni o bi banna o sini banna o sɛbɛnfura fara naani k'o fili jeliba kɔnɔna na o taabolo min filɛ nin k'o fana kɛla ko min ye politique mɔgɔw ye ko sarangana ma kɛ u la o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye barikani ye k'o fana gɛn ka bɔ fo ka wulusu u nɔfɛ o fana baaraw kɛla k'u ma u kɔfilɛ politique maaw na walisa u k'u hakilina di n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye Usain Amion Gindo ye ale fana y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala o bɛna taa fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen min kɔnɔna na n'o ye centre de formation des collectivités territoriales ye a filɛ nin ye Kuluba sa sira la wa n'i y'a lajɛ kɛnɛ min kɔni ni majɛ caman bɛna lawuli a kɛnɛ kɔnɔna na ko yalima kɛnɛ in k'a bɛna kunjɛ hɛrɛ la wa min ye premier ministre kura ye n'o ye ministre de l'administration territoriale de la décentralisation fana ye wa ale de fana ye cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye wa n'i y'a lajɛ fana min ye cɛmancɛ fanga o kuma lasela fana don min ye général de division Ablaye M Mayiga ye ko yalima ko ka u to nin cogo in na tan olu ka maa minnu bɛ bolola ko n'olu ma bila donc Ala ko ni premier ministre kura ka sigi ka kuma k'a bɛ gɛlɛya nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko yalima ko bɛn bɛ se ka na tɛmɛ min ye premier ministre kura ye ani
politique mo ni ɲɔgɔn cɛ wa sini lajɛrɛ senfɛ nin ye n ko ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Mohamed Haidara a ka fasiri don Mohamed Sidiki ni k'i bɛ taa jiriden tɔmɔ n'i b'a fɛ i ka segin ka fa joona a kɛ jiriden kumabaw ye Mohamed Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant Dawuda Sangare nin y'a ka sɛbɛn ye Mohamed Sidiki i k'a dɔn groupe 27 o de ɲɛma tununna o sanni de kɛra gɛrɛgɛrɛ da ye gɛrɛgɛrɛ min ni ŋanamu ni sɔni kun b'a nɔfɛ a ɲɛ ka sɔn ka dɔn o de kɛra sababu ye i k'a dɔn ministre Lamini Seydou Traoré ale kun ka minɛ Umaru Jara i k'a dɔn DG kun do IDM na min ye Kureshi Konare ani Bouakari Diallo ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnen kun bɛ a bɛ ne ka kalo 10 ani kɔ bɔ Bouakari Sidiki i k'a dɔn kunun ko i k'a dɔn fiɲɛ bɔ da dir'u ma o bilala u ka t'u kaso Bouakari Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko groupe électrogène 27 min kɔni n'a a sanna min fɛ n'o dɔnnen don a ŋanamu ani sɔni minnu kɔni ko fɔra ɲɛ ka se ka dɔ a la o de kɛra sababu ye min kɔni ye minɛni ye kunun ko Cour suprême ale ye yamaruya di k'a fɔ min ye ministre Lamini Seydou ye ani jɔnya minnu minɛnen bɛ u ka bila Bouakari Sidiki k'a dɔn u ka bila ayiwa ka t'u kaso yanni kiiri don cɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ kɛ ayiwa hakili ɲuman ye sabula maa caman kɔni kun gɛlɛn bɛ ka jalakiw bila yɔrɔ minnu na i k'a dɔn ani faamuyabaliya caman kun bɛ ayiwa Lamini Seydou ni jɔnya ninnu minɛni na sabula n'i ma ɲɛ i bɛ maa minɛ minɛni kun o de ye groupe 27 nka yalima u nɔ don walima u nɔ tɛ wa Bouakari Sidiki k'a dɔn kari ka maa kun tɛ kalaturu ka sabula o ma sɛbɛntiya sɛbɛnnikɛla ko Lamini Seydou Traoré ani directeur général fila kɔrɔ Umaru Jara Kureshi Konare min ye directeur administratif financier Dafu Bouakari Diallo u ye kalo 11 de kɛ i k'a dɔn kasomɔgɔba kɔnɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn fiɲɛ bɔ da dir'u ma sɛbɛnnikɛla ko jalaki minnu fɔlen kun don Bouakari Sidiki u dulonnen bɛ nka a ye taa so yanni ko in ɲɛ ka sɔrɔ nka a kelen o kelen a ka miliyɔn 50 sara u bɛ to jamana wagande kɔnɔ min kɔni ye hakilinaw ye sɛgɛsɛgɛliw ɲɛna dɔn groupe 27 min kuma bi fɔ Bouakari Sidiki i k'a dɔn a ko donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ cayara ka sababu kɛ mun ye min ye groupe ko kuma kun bɛɛ essence ayiwa pétrole minnu bɛ sa ka kɛ groupe kɔnɔ olu fana sanni ko kuma kun bɛɛ a ko fanga bonyana kosɛbɛ maa caman bi jamana kɔnɔ se b'a la ani maa kalanni na caman kɔni ye degun sɔrɔ sabula jamana in a nafolotigi caman kun minɛna nin ko in na ka laban ka se énergie yɛrɛ ayiwa ni o ye ɲɛmaw ye a caman ye gɛlɛya sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sariyatigiw kɔni ye jateminɛ kɛ kɔsɛn in na k'a fɔ ko in ka kɛ nin kɛcogo in na i b'a sɔrɔ kunbɛn Bouakari Sidiki kabini kunun ko i k'a dɔn u y'u yɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni taara a ka denbaya la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ɲɛ sariyatigiw ye olu de bɛ ko in dɔn ɲɛdɔn a bɛna kɛ kɛcogo min na ani kiiri bɛna boloda cogo min na ani ɲɛfɔliw bɛna kɛ kɛcogo min na nin bɛɛ lajɛlen bɛ sariyatigiw bolo sigi kelen don k'u kɔnɔ sa min kɔni b'a to ninnu b'u yɛrɛ sɔrɔ dayimu kayimu i k'a dɔn ko in a mankan bɛ se ka dulo cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ indépendant mɔ an bɛ u fɔ ko n'i ye dingɛ jɔlen ye a t'a ɲi bolo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Adama Jabate nin y'a ka fasiri ye a ko k'an ka taa sigida 2nan kɔnɔna na min ye Imamu Umaru Sumare ye ko yalima k'a b'a la ka kiiri tigilamɔgɔw kankɔrɔ bɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ misiri ko kuma misiri min ni o kɔni o kun bɛ ala ma hinɛ Sheikh Yata Bare u bɛ o to a la Misira kɔnɔna na ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ala y'a ka baara kɛ ni ye Sheikh Yata Bare ye ale kɔni fatula Misira ale de kun ye limamu ye maa min kɔni bilala nɔ na o de ye Imamu Umaru Sumare ye Sumare a nafolo dama ni Misiri o limamuya la i b'a ye k'a fɔ hakilina kura wɛrɛw donna a la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Misiri yɛrɛ o gestion kan ka taa cogo min na n'o ye ka se ka misiri baaraw ka bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima k'a kɔlɔsi i b'a ye k'a fɔ ale kɔni kɛn bɛ ko i dabara dulobaranin sigi min ye a tɛ ɲɛfɔli kɛ Yata Bare somɔgɔw ye ka taa sɔrɔ la n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kun tɛ bɔ fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin min ye imamu kura in ye n'o ye Imamu Umaru Sumare ye a maa 6 dala a kan o wulila ni ka taa o conseil islamique y'a dɔn n'a ko ɲaamina an bɛ kunda yen de kan o taara yen
ye olu y'u ka sɛbɛnw ta ni k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'a fɔ u ɲɛna ko min ye lettre ye o lettre in ni a ye lettre numéro 0376/24 min n'a a tɛgɛ nɔ bilala au conseil islamique du Mali fɛ ka sanga ni bureau politique national ye o ka a fɔ bureau exécutif national o ka wuli ka jɔ ye i b'a ye k'a fɔ min ye o conseil islamique du Mali ye a donni kama olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye feu Cheikhna Yata Bari ye ministre kɔnɔna na ale ta y'a ka misiri ye bi a ta y'a ye sini nka n'a fɔra ko ala y'a ka baara kɛ n'a fatula a kɔma minnu bɛ yen olu kɔni misiri ka gestion kan ka bila olu de ka bolo kan min ye imamu Umaru Sumare ye jɔn ko ala ale bɛ se ka limamuya kɛ ko nka ko min ye misiri marali ye ni ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ko ɲɛnabɔ a kan k'i sen bɔ o la a b'o kuma lamɛn koyi u ye ko in furumuruma fo ka taa se sigida filanan n'o ye commune de ye o tribunal n'o ye grande instance awɔ o ye ɲɔgɔn sama ka se yen a bɔra ala ko la sa koyi a bɛ sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ sɔrɔ ko in kɔnɔ nafa wɛrɛ bɛ sɔrɔ a la min tɛ misiri wele ye wa min tɛ maaw laselili ye min ye imamu Umaru Jara ye a kɔni a selen kɔ juge ɲɛkɔrɔ sɛbɛn Umaru Sumare Umaru Sumare don i ye Sumare in de fɔ imamu Umaru Sumare min sera misiri n'i y'a ta k'a lajɛ min ye misiri yɛrɛ ye a to a yɛrɛ min bɛ a wolosɛbɛn sanfɛla la o de ye ko mosquée Mahdi al Islamiya min n'o a bɛ maa min to a la sɛbɛ yɛrɛ la o de ye alama hinɛna Cheikhna Yata Bari la Yata Bari ale de ye misiri ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ni ka a ko ɲɛɲini ka misiri ni ka a jɔ o conseil islamique y'o de fɔ ko olu fɛ yen u bɛ jateminɛ kɛ fɛn fila kan fɔlɔ o de ye jamajɛ misiri n'o ye mosquée communautaire ye misiri in to o kadara kɔnɔna na nin ye mosquée personnel de a jɔra an ɲɛna o mosquée privée don nin jɔra ɲɛna misira o n ye n ka denmisɛnya bɛɛ kɛ yen ayiwa a kuma banna a dabɔlen don ka ɲɛsin o tɛ de o don suguninkura gala n y'a ɲɛdɔn min ye imamu Umaru Sumare ye jɔn ko ala ale wulilen bɛ a bɛ fɛ k'i kɛlɛ farida hali n'a sɔrɔla o conseil islamique ye jo ta k'a di Cheikhna Yata Bari ala ma hinɛna na o kɔmaw ma nka halisa a kɛn bɛ k'i fasa gɛlɛya min ye tribunal maaw ye olu fana y'a ta k'a ko ni k'a sɛnsɛn o ye jo ta ni k'a di ala ma hinɛna Cheikhna Yata Bari o somaw o ye jo ta k'a di u ma nin bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ imamu Umaru Sumare e ko a kɛn bɛ ka sigi tɛgɛ fila da i sen kan wa i yɛrɛ ɲumanna a bɛ i b'a fɔ a ta in tɛ ala ko ye tuguni bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ a jirala k'a fɔ a ta tɛ bi a ta tɛ sini ale kɛn bɛ ka wulikajɔ min sabati ala ma hinɛna Cheikhna Yata Bari la ale de ye wulikajɔ kɛ ka dugukolo ɲini hakilinajigi n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dugukolo ko in yɛrɛ a daminɛna cogo di kabi san 1955 nin parcelle a ko a bɛ munumunu salo la wa n'i y'a lajɛ a kun kan ka di cɛkɛda fɔlɔfɔlɔ min ma o de ye centre de formation professionnelle ye anw k'a ma ko CFP a nana ye k'a fɔ min ye CFP ye ale bɛ fɛ ka baara minnu boloda yɔrɔ min filɛ nin ye ni misiri jɔn bɛ o yɔrɔ in na bi ko jɔn ko ala ko yɔrɔ in k'a ka dɔgɔ u ye yɔrɔ in ye k'a to yen ka titre foncier fila wɛrɛ ɲini titre foncier numéro 1700 ani titre foncier numéro 170 olu de ɲinina ka di CFP ma a ka se k'a ka baaraw ni ka se ka o boloda nin yɔrɔ kunkuru minnu dɔla yen i y'a dɔn n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ siraw de bɛ bɔ a kɛrɛ ni kɛrɛw la ninnu bɛɛ lajɛlen farafasiyalen institut géographique maaw fɛ olu fana y'a jira k'a fɔ min ye CFP n'a ma ye k'a fɔ ka baaraw ma se yɔrɔ in ma tuguni min ye ala ma hinɛna Cheikhna Yata Bari la ale nana ka na yɔrɔ in ɲini yɔrɔ in sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen dilanna a tɔgɔ la k'a titiriw bɛɛ lajɛlen dilan a tɔgɔ la wa n'i y'a lajɛ a yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ minnu a donni kama i b'a ye san 1976 i b'a ye k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye a donna bɛrɛ la o de la n'o tɛ baaraw daminɛna 1955 nka min ye 1976 ye n'o ye san 1976 ye i y'a caya kojugu a ma caya dans 1976 ani ye min fana fɔ o bɛɛ ye kelen koyi ayi n'i y'a lajɛ o tɛ kelen ye maa numu ka faamuyali tɛ kelen ye faamuyali kelen dɔrɔn de bɛ yen n y'a f'i ye balamusa de y'a fɔ ne ye waati min na an kun bɛ bɔ an sen na yan ka taa Makan o heji kun tɛ kɛ wa sisan an tɛ don avion kɔnɔna na non il faut pas mélanger les choses n ye nin baara in dɔn ka tɛmɛ i kan i ye n sɔrɔ a la balamusa kɔrɔlen don a la o y'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ne fana y'a dɔn ka tɛmɛ kan balamusa da de y'a fɔ n ye n'i bɛ ayiwa san fɔ ka n'a fɔ bamanankan na a fɔ tubabukan na n'i bɛ adresse di a di tubabukan na a fɔ san 1976 même téléphone numéro n'i b'a di a di tubabukan na. Il faut pas créer de la zizanie. Zizanie doit créer là. Cela n'a rien avec ton diplôme. Ni ka diplôme te kelen sa. Ni faamuyali de kelen. Mais
mais non. Oui, va donc moi négatif nabi. Aïe. 1976. Ni yo fo. Diplôme ko kuma de fola. Mais bien sûr. Ne rebe ke yi. E ko ki bi maganda ni maganda be nyoy sera la. O be nyoy sera. Alors. Mo te to se na magawa. Et alors. E bien te do avion wora kata. Ay alors. O te ka ko no. Maganda e kelinya. Kelen do blea. Ma chama mbala ikumi sa yani ka se walma itise yere. Nga bibi do klegele o yesele. Ibo andala sa. Ibna ni fi diplôme ko inde fa be fe. Nam. Ala ni je ha. Sagaka. Ne ga toro ala ga hinala. Jongola e bara imange. Jon. E ba wa ya to ngala na. Ngala na nga diplôme be bulu. E de be ngo kuma mi fore nya. Ah, mais tu es sous mon autorité. Je m'en fous. Moi, j'ai pas le dème, mais tu es sous mon autorité. Je m'en fous. Et voilà le problème. Nam. Nam. Sagaka. Abela jele ndamne na. Samin. 1955. La fiara. Gami. Il a fiara. Oh, anyana desisa. Gami 1965. Mi ala majine na shekna yata barila. Nam. Jongo ala misiri ko yin ako bela jele di nyena boda okono. Wa ko yin yoro yin fiefie akere na akere. Aseleke nani ni bela jele mana latigela. Institut géographique mauve. Tabarkala. Ya jira fana ka fo sema wura inte ma kele ma fla to ala goyi. Mi ala majine na shekna yata barila. Ataya ka misiri yebi. Ataya ka dugukolo ye. Ko yele ma ko mi Imam Umar Sumare. Ka be mun no fede. Ba ni ye ko inta ka laje an gogo misiri ala ko ke yoro do ala ko kuma fo yoro do wa mi ye manivu na on desela ko gola na wula ka se imamu ma no ye an ga limamu ye ulu de ka ga hagilna yumando angoro wa ko ni yo korofo fana laje mi ye Imam Umar Esumare ye ko yelima aleta ye abe yin ga bo ala ko mina ko na de ba mi ye ni korofo ye ka bi ko madamne ajrala kireti la mo fe ka fo mo ma be ni nara ni ko ye ulu nyagoro mi mamunu be no avocat ye olu munu be ta ko kama ka journaliste do fan fila fɛ e kɔni ni diri da goyala ila e de be jono musaka bele jele wa diri da goyala la min ye sigida filana o tribunal e konna ye fana bole goy min ye au conseil islamique jumali ye olu fana ya goyala institut géographique jumali olu fana ɲini ngana dugukolo tabolo la o y'a fiefew n'a fɛnw bele jele ɲɛfɔ ni bele jele b'a jira k'a fɔ min ye alama hinina chèque yatabari ni ye aka misiri ye ataya ka dugukolo ataya ka misiri ye siga to law ni y'a ja n'a y'a ja ni ala ɲɛsiranya n'o ta dusukun na sini a b'a tigɛ ka bɔ k'a kɛ magasin ye mais c'est vrai awɔ nam n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ fasirikɛla n'o ye Adama Jabate ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in bo yalima ko min ye Imam Umar Sumare ye k'a b'a la ka tribunal walima sariya de kankɔrɔbɔ wa o mana bɔ fɛn min na waati ni don nataw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen na bɔ o kalama nin ye ko ye sɛbɛn ye sɛbɛn y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Adama Jabate a ka fasiri Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de waati wɛrɛ naam ne ko bala cogo bɛɛ wadirigi n'i ye luwanze ye sagamara la kana ɲininkali kɛ sotigiya ko b'a kɔnɔ o de bɛ ɲini ka kɛ Sumare u bɛ min kɛ y'a dɔn n'a nana k'a bɛna mɔɔw sali fana na u ka sali tabi cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a gɛn i bɔra alimamiya la mais ça c'est trop u ye révolution directe ye dɛ non ale de ye kɛlɛ kɛ o mɔgɔ ka cɛ ka misiri a denw ka misiri e bɛ taa k'e bɛ taa n'olu ye kiiri bulon la ko wɛrɛ t'e kɔnɔ ko wɛrɛ b'a e danna alimamiya ma bilen wa i ye kuma min fɔ dɛ ne ma d'a la n'a tɛ fɛ ka misiri in fan dɔ viser k'a kɛ magasin u k'a bɔ a la Bɔgatirigi ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi a boloko siɲɛ 750 ani siɲɛ 4 Bɔgatirigi i k'a dɔn maa min ye sɛbɛnni in kɛ taalen ɲɛfɛ n'a da i tulo kan a tɔgɔ de ko Jakari Jasa nɔgɔ Jakari ko an ka taa office de Niger la Bɔgatirigi office Niger kulekan na bɔ koyi sabula pôle économique et financier ani cour suprême olu man'u dabiri fɔn fɔlɔ k'u b'o sɛgɛsɛgɛ Bɔgatirigi maa dɔ bi to a la a ko min ye vérificateur général ye ale de wuli ka jɔ kɛ office du Niger la waati tɛmɛnen na a taara bɔ wo min kan miliyari 3 Bɔgatirigi ani miliyɔn 200 n'a kunkanfɛ o bɛɛ lajɛlen de dajira gansan Bɔgatirigi i k'a dɔn miliyɔn 100 caman o fana tununna tajiko la Bɔgatirigi i k'a dɔn dakɔrɔba in kelen don tuguni koyi Adama Sanogo min ye énergie dakolo ci k'a filenkolo ci case construction Bɔgatirigi i k'a dɔn ale tɛ don yɔrɔ la n'a ma to a to yen Bɔgatirigi ani office Niger dafu Umaru Ture
o yɛrɛ min n'o wulila ka bɔ a ka poste la novembre kalo tɛmɛnen na Boubacar Sidiki kun b'a la sɛbɛnnikɛla ko pôle économique et financier ani kiirisoba Boubacar Sidiki k'a dɔn u kɛlen bɛ ka ja kɔni dasa min kɔni ye office a ɲɛmaaso ye wari minnu bɛ sɔrɔ direction générale la Boubacar Sidiki k'a dɔn zone production office du Niger Boubacar Sidiki san 2020 21 22 23 24 Boubacar Sidiki k'a dɔn u y'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnfura ta ka gɔngɔ bɔ a la k'a sɛgɛsɛgɛ wari minnu sɔrɔla Boubacar Sidiki surukubulo minnu dɛmɛna min ye essence minnu zana gasoil minnu zana Boubacar Sidiki i k'a dɔn surukubulo minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min kɔni ye yɔrɔ dɔw labɛnnen ayiwa ji koroni ani forokuraw binni na a sugubulo n'i y'a ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki a kɛra ŋanamu damanda de ye sabula min ye yɔrɔ minnu bɛ n'o bɛ ayiwa kokiri a kɔnɔ min ye kolongo mara ye Boubacar Sidiki yɔrɔ dɔw kun bɛlɛnna k'olu ka dilan n'i y'o wari ta k'a lajɛ maa ta ayiwa Boubacar Sidiki a fanga ka bon kosɛbɛ sugubulo a kan ka kɛ kɛcogo min na o dɔnnen don tabale de bɛ gosi ka mankan ci Boubacar Sidiki k'a dɔn nin sugubulo in bɛ yen jɔni ni jɔni b'a fɛ k'a kɛ i b'i ka hakɛ fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn dabangama don min ye case construction ye dankɔrɔba ye Adama i k'a dɔn ani baarakɛlaw min ye ayiwa DFM ye a n'a kɛ o bɛɛ na ko la Adama kelen Boubacar Sidiki k'a dɔn a ye cakɛda 5 de dilan cakɛda 5 in bɛɛ lajɛlen kelen b'a ale a bɛɛ ale kelen da ye k'a kɛ n'a fɔ olu de bɛna ɲɔgɔn da kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn cakɛda ninnu ayiwa min y'a kɛ bɔ kɛra kalama Boubacar Sidiki n'i ma ɲɛ i bɛ sɔnni fana kɛ i ka kɛ maa hakili duman ye min ye ayi n'i ye sɔnni dɔw bɛ yen Boubacar Sidiki nina nin ye de c'est-à-dire que ayiwa min ye sɛbɛnfura ninnu ye facture proformaw cachet kelen signature kelen i tɛna dɔn ko maa kelen don wa erreur faute minnu kɛra dɔ in na i b'o kelen sɔrɔ dɔ in kɔnɔ i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ i tɛna dɔn k'a fɔ nin ye nkalon ye i b'a dɔn min bɛ nin kɛ yan a se tɛ kabini ɲɛnama de ma o k'a dilan merci n'i yɛrɛ bɛ fɛ ka wari bɛɛ dun je vais tout manger o tɛ marché o Boubacar Sidiki min ye vérificateur général ye o kɔni nana bɔ nin ko fiɲɛw kan k'a sɛgɛsɛgɛ pôle économique ko tiɲɛ don min ye jamana sariyasunba ye cour suprême olu ko tiɲɛ don Boubacar Sidiki olu yɛrɛ dabali banna o kamana ganna hadamaden bɛ se ka nin ɲɔgɔn na sɔnni kɛ cogo min adama sa nɔgɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ka ko barika bonyana jamana in ma sɛbɛnnikɛla ko hali n'an ye adama dasa k'a kantigɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a joli tɛ jamana in gosuma sabula min kɔni ye nin maloforo baden ninnu ye min ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn kokiri min ye kolongo mara ye office du Niger yɔrɔ dɔw dira ko ka a baara kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a fiyɛfiyɛ kun ka bon kosɛbɛ a wari kasabi n'u fara ɲɔgɔn kan a ka bon fo k'a fɔ k'a to ten Boubacar Sidiki k'a dɔn entreprise Bamakoise de construction BTP entreprise Mali construction entreprise Case construction entreprise Hawa BTP entreprise Jago BTP nin bɛɛ y'a kelen da ye a kelen a bɛɛ laban ye BTP a bɛɛ de a kelen de ye nin bɛɛ sigi ka sɔrɔ ka taa n'olu bɛɛ tɔgɔ ye a tɛna k'i ɲɛna k'a fɔ entreprise kelen tɛ yan ale bɛ ɲinɛ min kɔ i bɛ cachet sanfɛ numéro minnu b'a kan n'i y'a la vérifier o fɛ dɔrɔn i b'i minɛ Boubacar Sidiki gérant kelen o de y'a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen signé e m'a ye vraiment ils sont pas intelligents n'i ma ɲɛ i bɛ sɔnni kɔni kɛ c'est pas les mêmes personnes qui vont signer cachet kelen tɛna k'a bɛɛ kan aw ka APK marché ko ye waati tɛmɛnlenw na dɛ APK i ko jaw tun bɛ k'i wele min na mais non là on n'a pas volé aw ye baara de kɛ anw ye baara de kɛ Bakari Cogola n'a pas volé o suɲɛ a ma o suɲɛ dɛ anw y'a baara de kɛ nana kun bɛ kama sa ne m'a fɔ dɔ wɛrɛ la koyi n ko anw ye baara min kɛ suɲɛni ma k'o la o nous on a travaillé a fɛnw bɛ yen an ka facture taara o bɛ yen an ka wari sara la an ye mun suɲɛni kɛ aw ka facture sara la aw bɛ mun baara de kɛ justement c'est ce que tu connais pas i b'o de ɲɛfɔ ne ye kɛ anw ye communication de kɛ par rapport à oui ayiwa o fana tɛ n ka baara ye o y'i ka baara ye alors n man ka sara o la n'i ye baara a banna Boubacar Sidiki fasirikɛla ko a k'i k'a dɔn adama sa nɔgɔ nin kamalen don a bɛɛ fɛn caman na Boubacar Sidiki k'a dɔn nin cakɛda 5 a kelen y'a sigi sen kan ka taa bɛɛ lajɛlen salon nka faama minnu bɛ yen i k'a dɔn u b'a bɛɛ lajɛlen kalama sabula bɛnkan don Boubacar Sidiki a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ko nin ye wulikajɔw ni jateminɛw ye hali yɔrɔ jan dɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen a nana ye k'a fɔ président directeur général ani directeur des finances comptabilité Boubacar Sidiki i k'a dɔn bɛnkan nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye wari sarali ye u ye wari ninnu sara k'a ban
ma Boubacar k'i k'a dɔn ka sɔrɔ ŋanamu ani janfanba de b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko miliyari 3 ani miliyɔn 200 n'a kunkanfɛ Boubacar k'i k'a dɔn o de ɲɛ b'ala ka ɲini min mana taa pôle économique financier la Cour suprême da donn'o na Ala m'an kisira nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ de waati wara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin Ablaye Ouattara nin y'a ka fasiri ye bari ko mun Ablaye Ouattara Ablo ko mun Osma m'i ka te Sahara min bi de n'o min sisan de min ye Ouattara kɛ ye a ko an ka taa Jalakɔrɔji Jalakɔrɔji maire n'o ye Umar Gindo ye Umar Gindo n'i y'a ka ko ta k'a lajɛ e ko a ma wele bila maa caman ma ka fara Don Kibaru tigɛmɔgɔw kan waasa min ye ɲɛfɔli ye ŋunuŋunukan minnu bɛ ale nɔfɛ n'o bɛ to a cɛn kofɔ ka se ka ko ni k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a lajɛya n'i ye Umar Gindo ka wuli ka jɔ lajɛ Jalakɔrɔji a ye baara kumaba caman bolo da n'i y'a ka maaw lajɛ minnu kɔni wuli b'a nɔfɛ a to a cɛnni kama olu y'a jira k'a fɔ a nafuradama maire la kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ min ye Jalakɔrɔji yɛrɛ mago kan ka jɔ hakilina kumaba la ko baaraw k'olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ o ma se ka ɲɛnabɔ nka n'i ye Umaru Gindo ka kɔrɔfɔ lajɛ a b'a jira k'a fɔ ale maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka to a cɛ ta ka ɲɛsin ale ma dɔwɛrɛ tɛ koyi min ye Zirakɔrɔ Digodo Ɲare ye maa dɔw de bɛ yen ale yɛrɛ ka conseiller dɔw siga kɛn bɛ u la o ni maa wɔɔrɔ bɛ janfa jugu la i n'a fɔ Seydou Ba agence immobilière dɛmɛso o ɲɛmaa ye o ye olu n'ale ka conseiller dɔw de bɛ nin dibidibi wale la ka taa yɔrɔ morcellement kɛ k'a sɔrɔ sarangana kɛn tɛ ale la wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen u kɛn bɛ ka u ɲin bɔ yen nɔfɛ i n'a fɔ min ye kɛnɛyaji ye ka taa se min ye Jalakɔrɔji plateau nin bɛɛ lajɛlen kɔni morcellement kɛcogo ɲuman o bɛ agence immobilière dɛmɛso n'o y'a ɲɛmaa ye Seydou Ba a n'ale yɛrɛ ka conseiller dɔw minnu dɔw b'a fɛ janfa dibi la wa ale de kɛn bɛ ka karangada sɔrɔ u ɲɛgo ye bawo sisan kun b'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen wɛnjɛ k'a kɛ u sago n'u dunga ye o min bɛ yen n'ale kɛn bɛ ka banamiri don u ni nin dugukolo sɔrɔli cɛ dɛ o de kɛn bɛ to a cɛ da kelen ye u kɛn bɛ k'a jira Umaru Gindo jɔn ko Ala nin yɛrɛ o t'an ka dugu den ye wa min ye Jalakɔrɔji ka tɛ k'ale b'a faamu kɛ ale ye dɔgɔnɔ ye ale bɔra dɔgɔnɔ dugu la ka na ko nka k'ale kɛ furadama maire ye ka na se bi ma Jalakɔrɔji o mairiba o kɔnɔna na ale ma datugu maa si ɲɛ wa a bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ wa maa o maa bɛ yen ko degun b'i la n'i wulila ka se ale ma a bɛ se ka fɛn fɛn ɲɛnabɔ a b'o baaraw bolo da min Umaru Gindo ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min y'ale to a cɛnbaw ye u bɛ nkalonna bawo u kɛn bɛ ka kɔrɔfɔ min bɔ k'o kɛ yanga bere ye k'o sinsin o kan o de ye Umaru Gindo t'a la ka baara kɛ mairie kɔnɔ i n'a fɔ dugudenw b'a la k'a laɲini cogo min na wa an bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye ko min ye délégation spéciale ye o ka sigi Jalakɔrɔji o commune o mairie kunna yɔrɔ minnu ni délégation spéciale bɛ yen ni baara ma ɲɛ o dɔnnen don k'o fɔ awɔ n'i y'a ye Umaru Gindo maa ma ɲininka baara de ka ɲi a bolo siga t'a la min ye Umaru Gindo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale sugandila dugudenw fɛ ka da hakilina minnu kan a ka baara minnu ɲɛnabɔ jɔn ko Ala a sigi furadama ka na se bi ma a y'o baara n'i y'a sigi 100 sara la 80 ale sera ka o baaraw ni ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o fana bɔlen koyi min ye dugukolo kɔni k'a bɛ ŋanamu wa zanko kɔsayida in na sariya bolo min t'a mɛn k'a fɔ ko maire caman bɛ yen u k'u sen bɔ dugukolo ko la k'ale bɛna sɔn agence immobilière ka taa ale ka commune dugukolo ka t'o kɛ a sago n'a dunga ye o kɔrɔ gɛrɛgɛrɛ n'a kɔlɔlɔ o ka tila ka wuli ka coro ale kunna wa ale bɛna sigi k'i da ma kun dɛ o taabolo min filɛ nin ye ni conseiller dɔw kɔni ɲɛna k'u ka wari sɔrɔ sira k'o de dayɛlɛlen filɛ nin ye ko jɔn ko Ala u k'a fɔ ko u kɔni o tɛgɛ bɔra gansan na bawo min ye fasirikɛla ye n'o Ablaye Ouattara ye ale y'a jira info matin kɔnɔ k'a fɔ min ye Umaru Gindo ye a jabajɛ bɛ bi a jabajɛ bɛ sini baara minnu bolo dala fɛ nin bɛɛ lajɛlen dalilu b'a bolo wa n'i ko yɔrɔ o yɔrɔ ko i bɛ taa k'a fɔ k'i b'a to a cɛ ye k'a sabu kɛ k'a ma nin kɛ a ma nin kɛ Umaru Gindo yɛrɛ ko min ye nin maa to a cɛna ninnu ye olu de kan ka Jalakɔrɔji ka yiriwali baara fɛɛrɛ ni ka se k'o sinsin ni kuma ɲumanw fɔli ye ni kuma ɲɛnamaw fɔli ye wa min ye impôts ni taabolo wɛrɛw ye minnu nafolo n'a donna mairie wagande kɔnɔ a bɛ kɛ sabu ye ni ka Jalakɔrɔji ka yiriwali ka se k'a baaraw ni k'a sinsin nin bɛɛ lajɛlen de t'a la ka kɛ u fɛ dɛ nka ale b'a la ka baara minnu boloda o de b'a la ka tigɛlima k'a fɔ a kɔni a kɛn bɛ ka karangada sɔrɔ olu ka
hɛrɛ n'u ka nafolo sɔrɔli ni ɲɔgɔn cɛ nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a sɔrɔ ka bɔ info matin kɔnɔ Ablaye Ouattara a ka fasiri don Baba Sidiki n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Hogon Tijani Bamajɔ nin y'a ka fasiri ye Baba Sidiki novembre kalo tile 28 min ye tanuni ye mairie 14 jamana in kɔnɔ ka sababu kɛ minnu kɛra sababu ye Baba Sidiki i k'a dɔn ka fiɲɛ bɔ dadi ka kɛ sababu ye i k'a dɔn minnu dɛsɛlen don ani minnu ka furakɛli ka gɛlɛn k'u gɛrɛ furakɛli kɛ yɔrɔ la waasa a bɛ ɲɛ cogo min Baba Sidiki ka se k'o ko sɛbɛntiya ministre min n'a bɛ kɛnɛya kunna colonel Asaba Jalo Baba Sidiki ale yɛrɛ de y'a sogo donni ni ka taa n ɲininka a Welesebugu maire ka fara maire 14 kan Baba Sidiki k'a dɔn ka t'u sɛbɛn kɔrɔ tanu sɛbɛnnikɛla ko Welesebugu taw kɔni i k'a dɔn dan tɛ sabula Welesebugu maire tɔ a de ko Bakari Samakɛ Bakari i k'a dɔn u ye tanu ni sɛbɛn da k'a sɛgɛrɛ Baba Sidiki maa yɛrɛ n'i ye baara ɲuman kɛ i yɛrɛ ka baara i ni tanu ka kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bakari Samakɛ Welesebugu maire i k'a dɔn jɔngo la kamalen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri Welesebugu n'a lamini kɔnɔ a dɔnna Baba Sidiki k'a dɔn Aramɛd o ye bolofara ye min ka baara ɲɛsinin bɛ furakɛli de ma jango maa minnu ni furakɛli yɔrɔ ka jan se tɛ minnu ye furakɛli ka kɛ Baba Sidiki ka wuli ka jɔ bolo da olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nin y'a siɲɛ sabanan de ye nin ko in bɛ kɛ baara in don a de ko Aramɛd Baba Sidiki k'a dɔn a labɛnnen bɛ agence nationale assurance maladie min ye ANAMI ye a ko commune minnu bɛ yen commune 4 na 5 na 6 na Bamako Segu Sikaso Kati Buguni ani Welesebugu Kucalakaw u bɛɛ lajɛlen ye tanuni sɔrɔ a ko Bakari min ye Bakari Samakɛ Welesebugukaw ka maire dankɔrɔba in a sina k'i kunkolo bɔ ni ayiwa i k'a dɔn saraba ye ten o ma kɛ dɔwɛrɛ la Baba Sidiki k'a dɔn a ka kungɛnɛya ani jateminɛ ka ɲɛsin dugudenw ma sabula dugudenw de ye ne ta u ka hɛrɛ n'u ka laɲiniw kama Bakari Samakɛ i k'a dɔn a nafura dama a tɛ dɔwɛrɛ la o cɛsiri kɔ o de la ministre yɛrɛ Bajalo ale wulila ni ka jitumu sɛgɛrɛ i k'a dɔn nin bonya ni sɛbɛn k'a ta ka taa da disi la Baba Sidiki a ko nin ye tanuniba ye hadamaden n'i ye baara ɲuman kɛ faso la i k'a dɔn dɔwɛrɛ t'i ye i ye sanu sɔrɔ i ye wari sɔrɔ o Baba Sidiki ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a dun ye jango faamaw ka n'i tanu a ko ɲɔgɔn na kunnawuli tɛ a ko Bakari ɲininkali a ko jɔngo a la ale kelen tɛ maa kelen tɛ se ko la a k'a baara ɲɔgɔn min ye dugudenw ye ko in ka se ka nɔgɔya k'a ɲɛ dugudenw de sɔnna n'olu kun ma sɔn ale filɛ ka baara min kɛ fo a ye tanuni sɔrɔ i b'a o kun tɛ se ka kɛ o kuma hali bi n'a ka bi u ye ko de ta ka se ale ma sabula sɛbɛnfura in dilen o kɔrɔ de ye i k'a dɔn dɔ fara cɛsiri ka dɔ fara wuli ka jɔ kan nka Bakari i k'a dɔn dankɔrɔba bɛ yen tuguni a bɛna mun fɔ sisan sɔ bɔrɛ malo bɔrɛ ɲɔ bɔrɛ ne m'a fɔ n ko ne m'a fɔ n k'a tɛ mɛri ye dɛ nka bamanankɛ min bɛ yen n'o ye cikɛla yɛrɛ ye o fana bɛ yen min d'ale ye o je nin Jitumu radio so directeur a tɔgɔ o ayi o de bamanan yɛrɛ ye n bɛ min fɔ ale ka kɛ mɛri ye ne bɛ min fɔ dugutigi ye ka taa se mɛri ma ni daba kɔni ko a tɛ kuma in bila a bɛ Jitumu radio so directeur a b'a gɛn Jitumu radio so tigi n'a directeur o de bamanan yɛrɛ ye ne m'a fɔ a k'a ka mɛriya baara kɛ nka bamanankɛ min bɛ yen ni cikɛla don o de ye Jonathan ye Jonathan Dumbuya Jonathan Jonathan nin kun ye sɛbɛn ye nin kun ye sɛbɛn ye mɛri bɛ se k'anw gɛn de an ye min salo ka bɔ Hogo kɔnɔ a ka bi bɔli la o daba tugara le Hogo bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Horizon olu fana y'a sɔrɔ office central de lutte contre l'enrichissement illicite an k'a ma ko OCLEI o y'a jira k'a fɔ min ye Ozone Mali bɛnkan min tun bɛ Maroc Ozone cɛ o kɔni o ni anw ka faso Maliba ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko baara ninnu k'a ma kɛ jɛlenya kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye septembre kalo tile 6 ye san 2022 i b'a ye k'a fɔ anw ye lettre dɔ kɛ ka ɲɛsin a fɔ lettre in bɔla Mali mɛriba yɔrɔ ka ɲɛsin Ozone Mali o ɲɛmaayaso ma a jiral'u la k'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya minnu tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko baarakɛɲɔgɔnya in n'a furancɛ a tun bɛ kolonkolo san 8 kɔnɔna na min b'a minɛ février kalo tile 10 san 2015 ka taa se février kalo tile 10 san 2023 ma i b'a ye k'a fɔ san 8 a tun bɛ kuncɛ ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ ko taama dɔ de senfɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka mairie du district olu ɲɛmaaya bulon kɔni
nin wulila ka se Maroko jamana kɔnɔna na ka se ka taa nin bɛnkan ni ka a latɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ min ye ozoni Maroko ozoni ye n'o ye ozoni groupe ye olu kɔni ye a jira k'a fɔ u bɛna anw ka faaba kɔnɔna na yan yɔrɔw sira bɛɛdaw bɛɛ lajɛlen ka se ka fura ka jɛ o bɛnkan sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen latɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ nka baara kɛlɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfuraw sanfɛ baara yɛrɛ kan ka boloda cogo min na terrain kan a ma kɛ ten bawo min ye groupe ozone Maroc ye olu kɛlen kɔ ka tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ u ni anw ka mairie district ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ye danaya de da mairie district kan k'a fɔ u na baara in siramisɛn bɛɛ lajɛlen taama faso Maliba kɔnɔna na nka i b'a ye ɲɛtugu ka yɛlɛ u nana ozone Mali ka sin ka o cakɛda ni k'o sigi segati ka mairie ni k'o dɛn k'o bila kɛrɛfɛ wa nafolo min n'o kan ka di u ma i b'a ye k'a fɔ diɲɛ kalo mana sa dɔrɔn u b'u tɛgɛ ja wa kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye nafolo ye o t'a la ka di u ma i n'a fɔ kuma daminɛ kɔnɔ n y'a f'i ye cogo min na décembre kalo tile 31 san 2022 c'est fɔ nafolomugu min bɔra anw ka jamana wagante kɔnɔ ka di groupe ozone ma Marocaw ka cakɛda in a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 25 la n'a kunkan fɛ wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u nana jira k'a fɔ k'u ka juru bɛ faso Maliba la bɛnkan ye fɛn min o de ye aw k'anw ka bɛɛdaw ni sarabakannaw ni ka u ko k'u jɛ k'u furan k'u jɛ n'aw m'o baara boloda anw fana se ka kɛ wari fu ta k'o di aw ma ten dɛ min ye kɔ mɔna ni kan min ye jɛgɛ ma tila o k'a kan o kɛla sabu ye bɛnkan min tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ an y'an kɔ don a la an y'a jurula fana k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o ka se ka sabati anw yɛrɛ ka jɔ anw ka bɛɛdaw furali ani a ka ko ka jɛ an ka se k'an ɲɛsin o la ten nin ye o sɛbɛn sɛbɛn min an y'a sama ka bɔ Mali horizon kɔnɔ u fana y'a sɔrɔ o kile wagatini waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bi bɔ an bɛna olu lakali Jimson kun bɛ nɛgɛ la bundini ku i k'a dɔn n'o ye ayiwa Facebook ye min ye Sylvie Vartan ye ka kunnafoni lase Buakari Daba Tunkara wa salam